Bɔ dɔrɔn ko na d'ale. Ne b'ale dɔn, nin ka bɔ ale ma. Jɔnni nin ci ma? Nin ka bɔ ale ma. Kɔrɔkɛ de y'a ja. Fulham Liverpool. Samedi 10h30. Fulham Liverpool. 13h Bournemouth Aston Villa. 13h Leeds United Wolverhampton. 13h Newcastle Nottingham Forest. 13 match ye 13h, 13h Tottenham Southampton. A ka cɛ min nin jɛnɛbɔ, a bɛ Southampton na halisa. A bɛ, a bɛ. Cɛ ko ala joué na sa. Aa Bura, a tɛ joué a yɛrɛ kɔ dɛ. K'a lajɛ ten. N'a b'a ka baara. A tɛ joué a yɛrɛ kɔ A dɛ. ka baara bɛ kɛ. Jɛnɛbɔ ye showbiz de ka d'ale ye. Fo ka ɲinɛ a ka baara kɔ. A Bura, tɛ joué a yɛrɛ. sinon Jɛnɛbɔ y'an den de o. Ah, la. Parce que an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn An dɔ den jigi de kun don. dalen b'a kan kosɛbɛ de. An yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn. Maa tɛ ka baara de kɛ Bura, a ka baara de kɛ dɔrɔn. Journaliste don de. 15h30 Everton Chelsea. Donc match ye samedi, dimanche. Midi Manchester United Brighton. Midi Leicester City Brentford. 14h30 West Ham Manchester City. Donc, an b'a kuncɛ ni Allemagne ye. Allemagne. Olu premier tour fana bɛ kɛ bi kunɲɔgɔn, samedi kunɲɔgɔn. Samedi 5 août. 17h30. Ayi, vendredi 5 août. Bi, o tɛ bi kunɲɔgɔn yan. O ye bi ye. Ah, donc bi kunɲɔgɔn. 17h30 Eintracht Francfort Bayern Munich. Samedi midi 30. Union de Berlin Hertha Berlin. Mönchengladbach Hoffenheim. Wolfsburg Werder de Brême. Bochum Mayence. Augsburg Fribourg. Et 15h30 Dortmund Bayer Leverkusen. Voilà, ka cɛ ko a man kɛnɛ pour 2 mois.